Manaw ani ko aw dan sogo an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna farajɛla bi aw sɔgɔlen bɛ Jigabulon ka page web ale de sanfɛ munumunu salo ale kɔnɔna na an wulila ka se an ka karamɔgɔba dɔ ma ni o ye karamɔgɔ Baji Konate ka na wulafɛ baro ko ta ni k'o kɛ n'a ye a sigilen bɛ dɔɔni min kan ka se k'a kodɔn Baji Konate yɛrɛ ye mun ye k'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna ka da ka Jigabulon ka parcours kɔnɔna na dankɔrɔba in a ye wulikajɔ caman kɛ k'u dɛmɛ u ka fɛn caman na o siratigɛ la bi an fana nana bonyamasegin cadrage kɔnɔna na ka se ka na wulada kelen baro kɛ Baji Konate yɛrɛ ye jɔn ye k'a ta k'a yira diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen na nka kumaŋanaw ka kuma don ko mɔgɔ ka i yɛrɛ da kuma dɔw la kɔnɔni ka pan tigi bolo o de ɲɔgɔn tɛ karamɔgɔ Baji i dansɔgɔ i ni ko tɔgɔ ani jamu ka bɔ min ka bɔ jɔn ani jɔn na i dansɔgɔ i ni ko anba ne tɔgɔ ye Baji Konate ka bɔ Fana Fana Sanakɔrɔ kosɛbɛ commune ye Tingɔle ye arrondissement ye Fana ye chef-lieu dɔ ye dɛ région de Kulikoro o de ye mɔgɔ ye karamɔgɔ Baji an bɛ se k'a dɔn i bɔra mɔgɔ mun na i bɔra jɔn ani jɔn na bon ne kɔni bɛ se ka min fɔ ne yɛrɛ mɔkɛ o ye ba karamɔgɔ ye o ta fa o ye ba Fangale ye kosɛbɛ ne yɛrɛ fa o ye karamɔgɔ Mori Konate ne ko Nafin karamɔgɔ ka Mamadu Nafin karamɔgɔ voilà o den de bɛ ka bɔ Sanakɔrɔ a ba yan fan fɛ dun ne ba tɔgɔ ye Naɲine Tarawele ne fa ye bɔ Sanakɔrɔ n ba ye bɔ Sanakɔrɔ donc a bɛ i n'a fɔ ne yɛrɛ ne fɛrɛ de i ye Sanakɔrɔ duguliden ye awɔ bi bɛɛ bɛ tiɲɛ so bi a tɛ tɛmɛ o kan karamɔgɔ Baji o diyara n ye a bɛnna ma komi dɔnni tagabolo a ka ca kosɛbɛ an bɛ se k'a dɔn e Baji yɛrɛ e sigilen bɛ dɔnni bulonda jumɛn na i bɛ dɔnni cadrage jumɛn na kɔni e sigilen bɛ dɔnni fɛn jumɛn de kan an bɛ se ka baro kɛ mun kan bon ne sigilen bɛ donsoya hukumu kɔnɔna na ko donso maa kɔrɔ a bɛ kɛ bololabaarakɛla ye o ye ne sigiyɔrɔ ye n tɛ ma somaya kalan n ye donsoya kalan n mɛnna o la kosɛbɛ Jigabulon ka sababu o de bɔra ni o ye kosɛbɛ n'o tɛ n'o tun tɛ a tun tɛ se nin yɔrɔ in ma nka Jigabulon sira kan i y'a fɔ cogo min olu de bɔ ni an ye ka an di diɲɛmɔgɔ ma ka se ka an bɛ min kɛ k'o fɔ diɲɛmaa ye ne sigi bɛ yiri de kan sogo fa yiri o bɛ mɔgɔ furakɛ a bɛ se ka maa bilasira fɛn caman na ne sigi bɛ yiri de kan i dansɔgɔ ni ko karamɔgɔ Baji o diyara n ye a bɛnna ma i bɔra ka Jigabulon yɛrɛ min tɔgɔ fɔ n'an b'o ka page kan ka d'an ye nin waati in na k'u ka président n'o ye karamɔgɔ Seku Tɛnbeli an b'a fɔ a n'a ka segali bamanan ladɔn Sedu Konare ne yɛrɛ min bɛ ka maaw baro ka yira maaw la k'a fɔ Baba Kulubali sacré de don animateur Baba sacré président ka yamaruya kɔnɔ bi an ka baro kɛ n'i ye Baji y'a yira k'a fɔ donso kɔrɔlen o kɔni ye subaga ye ka d'a kan maa min ye donsoya kɛ nka an bɛ toucher donsoya la an bɛ tila ka segin ka na donso yɛrɛ kɔrɔlen bɛ kɛ fɛn min ye an na dɔɔni fana fɔ o kan Baji yala donsoya in baara duman don wa baara duman tɛ dɛ ayi baara duman tɛ donsoya ye ka da mun kan donsoya ko ka ca donsoya ɲani b'a to fɛn don donsokɛ a bɛ fɛn min kɛ o ye ɲani ka baara ye nka n'Ala y'a si n'a kɛnɛya d'i ma k'a lakali si d'i ma i bɛ se ka baro kɛ ni mɔgɔw ye ni donsoya man nɔgɔ Ala sago i sago i dansɔgɔ karamɔgɔ Baji o yɔrɔ diyara n ye k'a bɛn ma ka da kan i y'a yira k'a fɔ donsoya in kɔnɔ baara gɛlɛn don a sɛgɛn fanga ka bon karamɔgɔ Baji donsoya kɔnɔna na aw bɛ gɛlɛya min sɔrɔ kungo kɔnɔna na i bɛ se k'a damadamani fɔ anw y'o kan wa wayi o yɔrɔ de ye problème ye parce que donsoya tɛ sɔn kumalakalen ma a bɛ n'a fɔ dɔnniya ka dɔnni da lɛfɛ k'a yala Baba Sacré i Kulubali i ni cameraman ni aw fo nin yɔrɔ in na kosɛbɛ ka d'a kan ni mɔgɔ hakili lajigin kɔrɔlen caman na mɔgɔ ye dɔnni kɛ tulonkɛfɛn ye dɔnni tɛ tulonkɛfɛn ye donsoya ko dɔɔni dɔnni ye gundo belebele ye dɛ Baba Sacré ne ko ka dɔnni da lɛfɛ k'a yala i n'a fɔ k'a kɛ vidéoman k'a fɔ i kunfɛ ten ne ma deli k'o kɛ fɔlɔ ne tɛna kɛ yɛrɛ n tɛ sɔn a kɔlɔlɔ ka bon kojugu dɔnni ma nɔgɔ anw y'a kalan cogo min na Ala ye sababu fɛ an tɛ se ka ban aw bolo diɲɛ foyi la i ye maa min fɔ Jigabulon Sedu Konare Seku Tɛnbeli n'i y'olu fɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi olu ye mɔgɔbaw ye dɛ olu kɛɲɛ maa min na o tɛ maa bɛɛ ye n b'u fɔ bonya kɔnɔ kosɛbɛ ka aw fana denmisɛn sɛbɛw ye ka aw fana fo a ka bonya kɔnɔ kosɛbɛ a bɛ k'u bonya cogo min na ne bɛ aw bila cibaya la maa fana jigi tɛ ka farin o fana donsoya siratigɛ kan ne sɛbɛn yiri kan i dansɔgɔ n ye jamana caman kɛ bolola baara sira fɛ o sabu ta donsoya kan
Mali b'o la Senegal b'o la Banjul b'o la Côte d'Ivoire b'o la ne ni bɛɛ lajɛlen kɛ donsoya sira kan bi kɔni mɛ tabakɔrɔ sigila ya bi ala sago i sago karamɔgɔ Badji o yɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ ka d'a kan i y'a jira k'a fɔ i sigilen bɛ jiri kan donso dun fana mana kɔrɔ a bɛ sigi so kɔnɔ a bɛ kɛ bololabaarakɛla ye i b'o de domaine kɔnɔna na bi i sigilen bɛ dɔnni kan n'o ye farafinna dɔnni de Badji Konate yɛrɛ i sigilen bɛ jiri min kan an bɛ se k'a dɔn Badji banabaatɔ gɛlɛnw n'olu wulila ka se ma i bɛ se ka don o jigi kɔrɔ wa Badji Dansɔgɔ i ni ko nba ne kelen bɛ yiri kɛmɛ ani yiri 27 ne b'o de baara kabako hali sisan bɔra an faso la n'i ye ne faso fɔ n'i ko Sinankɔrɔ kaban dugu dogolen tɛ kosɛbɛ Sinankɔrɔ tun ye dɔnnibaatigiba ye nka tileba maa suma fɔ ko wula tile nka ne bɔra dɔnnibaa yɔrɔ n mɔkɛw dɔnnibaa n faw dɔnnibaa n'i m'a dɔn m'a dɔn de n tɛ nin bɔra o yɔrɔ siga t'o la bon k'a ta fana to ko la an bɛ furakɛli kɛ ni maa min fana bɛ fɛ ka ko wɛrɛw kɛ i n'a fɔ taama siraw kan olu fana bɛ yen nka a bɛɛ ye ko nin ye dɛ an ka digi boli la an t'o dɔn nka a bɛ yiri kɔni dɔn banabaatɔ sira fɛ a sago i sɔrɔ o la karamɔgɔ Badji banabaatɔ ani banabaatɔ somɔgɔw bi an b'a f'u ye ko tare tare ka d'a kan dankɔrɔba dɔ an bɛna jira aw la bi k'a ka nɛgɛjuru fana ta k'a di kanubaaw bɛɛ lajɛlen ma n'o ye karamɔgɔ Badji Konate ale ka nɛgɛjuru sira o de filɛ nin ye fɛn min ye 76 17 15 63 an bɛ sigi ka bamanankan na 76 17 15 ka 63 kɛ k'a kun cɛ n'a y'o ni kɔngɔ ani Badji Konate aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minnu bɛ jamana janfa a bɛ se ka indicatif bila ɲɛfɛ n'o ye 00223 ye Mali indicatif n'a y'o bila a ɲɛfɛ ka ni kɔngɔ ani karamɔgɔba in bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka d'a kan a sigilen bɛ dɔnni de kan ka maaw mago dilan tɔɔrɔ min bɛ e kan k'a wuli ka bɔ i kan dakuruya kelen pe ala fana ye gundo kalifa an ka dɔnkɔrɔba in na n'o ye Badji Konate a sigilen bɛ Tabakɔrɔkaw fɛ yen ATTbugu yɛrɛ nɔgɔ kari la ten coyi an bɛ a ka bulonda la bi karamɔgɔ Badji o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamanadenw caman bɛ yen an ka baara bɛnnen tɛ foyi ma tunga kɔ an ka jamanaden minnu bɛ tunga fɛ n'u ye wele bila e ma karamɔgɔ Badji k'u y'u sen don k'u bolo don ka dɛsɛ papier ko la ka d'a kan tungaranke bɛ fɛn min hami kosɛbɛ kosɛbɛ o de ye papier ko in ye yala i bɛ se ka dɛmɛ k'u ma u bɛ se ka papier sɔrɔ cogo min na n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn ka se ka sigi nɔgɔya u ma jamanajanw ka cogoya i bɛ se k'o dɛmɛ k'u ye wa i Dansɔgɔ i ni ko n bɛ fɔlɔ ka jamanatigi fo fɔlɔ ala ka jamana ala k'a suma ala k'a basigi mali bɛ ala ka k'an sago ye o yɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ i Dansɔgɔ telefɔni min dalen filɛ nin ye o bɔra tunga fɛ de sikeyi o sabu ta papier ko ni fɛnw kan a tɛ tɛmɛ o kuma bɛɛ tɛ fɔ koyi o ye tiɲɛ n ye se nin na n ye se nin na o de y'a sɛgɛn kosɛbɛ diɲɛ gundo ye nin ye tiɲɛ n'o tɛ ne bɛ se k'a fɔ fɛn fɛn ye ne bolo nin ye kosɛbɛ a bɛɛ sababu ɲumanw ye o tulo bɛ n kana i Dansɔgɔ o tigiw tulo bɛ n kana o ye tiɲɛ den maa tɔgɔ fɔ kosɛbɛ mɛ sababu ɲuman kɔni o bolo bɛ k'a ɲɛsin ne ma sikeyi fɛn min ye papier ko fana ye an tɛ se dɛ an b'o di karamɔgɔ de ma u b'a baara kɛ kosɛbɛ anw ye ciden de ye ye ni kɔni ye fɛn min d'a ma k'a nin kɛ an b'a fɛ ko ciden de y'a ɲɛ kosɛbɛ o fana an bɛ karamɔgɔ kɔsunya ka se k'o baaraw kɛ i Dansɔgɔ ala bɛ jaabi di o la nin ye tiɲɛ i Dansɔgɔ i ni ko o diyara n ye karamɔgɔba bamananw ka kuma don dɔnnibaa yɛrɛ tɛ yɛrɛ yira man d'a ye i b'o kadraji de kɔnɔna na n'o tɛ karamɔgɔ wɛrɛ ma tɛmɛ yɛrɛ kan maa min ye donsoya kɛ fo ka sigi maakɔrɔya golo kan an bɛ don min na ko bi o kan ka se ka ko dɔ dilan a yɛrɛ ye karamɔgɔ Badji o tɛmɛnen kɔfɛ hali bi an bɛ na fɛn min ye an balimamusow caman bɛ yen karamɔgɔ o kɔni ye furu ɲini sen ni bolo la ka dɛsɛ u ma se ka furu sɔrɔ cogo si a bɛ cɛ la a bɛ muso la ni maa min furu ɲini na don n'a wulila ka se ma i bɛ se ka dɛmɛ a ka se ka furu wa wayi ni i sera o siratigɛ kan an bɛ tila deli o la kosɛbɛ an bɛ jɛ k'o yira karamɔgɔw la o yira bɔkolo la ala y'o caman nɔgɔya kɔrɔlen kosɛbɛ o tigiw tulo b'an kan na o ma se an k'a fɔ k'an bɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ o ye tiɲɛ kow ka ca kosɛbɛ dɔnni a cogoya ko dɔɔni o ye tiɲɛ bamananw ko jɔnmɔnɔ de kara ye o ye tiɲɛ dɔnni minan n'i y'a ta kosɛbɛ a bɛ gundo kɔnɔ siga t'o la n'i y'a fɔ ka ban a bɛ kɛ sɔsɔli ye dɛ kosɛbɛ n'i ko suma ma ko suba a tigi bɛ kofege o o ye tiɲɛ ne ko ye ko dogolen de ye siga t'o la mɛ k'a fɔ k'e de ye suba ye o de fɔra sisan kosɛbɛ n dɔ kun tɛ yen o ye tiɲɛ a de ye bisi kɔsɛ suba ye ani kuma min ye suba ye a m'e ka maa dun o kun ye kɛlɛ ye dɛ nka satoliba de b'a fɔ k'e yɛrɛ de ye suba ye o y'an kɔnɔ kuwa siga t'o la i Dansɔgɔ i ni ko i ni ko karamɔgɔba o yɔrɔ diyara n ye a bɛnna ma furu tɛmɛnen kɔfɛ furu yɛrɛ nafa ye fɛn dɔ ye ni an ko a ma ko den mɔgɔ mana furu kɛ cogo o cogo n'ala ma woloden nɔgɔya i bɛ hami yala denko baara i b'o fana kɛ wa bɔn ni ala ka diɲɛ ye denko baara an b'o kɛ sikeyi an b'o kɛ ni fɛn minnu ye gundo kɔnɔ o ka ca ala fɛ o bɛ tigɛ ni den de ye sikeyi n'o baaraw kɛra kosɛbɛ o bɛ kɛ den ye nin ye tiɲɛ o yamaruya kɔnɔna na
Bamako a n'a lamini mule ka mali koka cima min o siraka Côte d'Ivoire Burkina Banjul Sénégal cima min o bananguka ala sago isago idan so o tɛmɛlen kɔfɛ hali bi kanubagaw an'an filɛbagaw an bɛ n'an ka karamɔgɔba ka nimoro d'a ma n'o ye karamɔgɔ Baji Konate ka d'a kan maa dogolen tɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna farajɛla 00223 n'i y'o kɔngɔ i bɛ sɔrɔ ka fɛn min 76 17 15 63 77 76 17 15 63 ni a y'ale kɔngɔ ani karamɔgɔba a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma furu ka se ka furu bila i ye ma den sɔrɔ ka den d'i ma ala fana y'o bolo di cɛ kelen min ma o de Baji Konate a sigilen bɛ Tabakɔrɔkaw fɛ yen a tɛ taa a tɛ na a tɛ maa ci o de kama bi ni dɔnnibaga duman n'aw bɛ baro la e yɛrɛ min bɛ ka baro kɛ i nisɔndiyalen bɛ k'a ye bi anw nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka d'a kan ani belebele min bɛ baro la bi a kunkolo b'a kan da la an b'a fɔ ŋana ye k'a dansɔgɔ ko ani ko karamɔgɔ Baji o tɛmɛlen kɔfɛ hali bi an bɛ to dɔnni a bulon kɔnɔna na ka baro kɛ dɔnni kan ka taa n'a ye furu tɛmɛlen kɔfɛ karamɔgɔ Baji an ka jamana in a bɛ bolo min kan bi kalanko o de denmisɛnw hamina ko ye examen dun waati bɛ ka surunya ka d'a kan san bɛna se a laban waati ma an ka denmisɛnw caman bɛ BEF ani bac ni BT la ni examen kalan min wulila ka s'i ma k'i ka se ka dɛmɛ don a ma a bɛ se ka examen sɔrɔ cogo min yala fɛnɛ bɛ dɛmɛ don olu ma wa an bɛ dɛmɛ di olu ma ni ala ka n'olu sutura ye kosɛbɛ ka taa bac ka na examen na i y'a fɔ cogo min an bɛ dɛmɛ di olu ma parce que adamadenya ye sutura ye kosɛbɛ o bɛɛ ma se fɔ ma o tigilamɔgɔw tulo b'an kan na kosɛbɛ bi nin ka di olu ye kosɛbɛ ka d'a kan ko ne bɛ fɛ ka kuma dɔ ye telefɔni ci ma ko amɛrɛla ko tiɲɛ don n ko tiɲɛ don ne bɛ fɛ ka kuma o ye denmansa dɔ ye olu bɛ bakiw la olu kɔrɔmuso ye bakiw kɛ dɔw kɛra polisi dɔw kɛra gendarme ye dɔw bɛ birobaw kɔnɔ bi o caman bɛ Bamakɔ yan nɔ o ma se an k'a fɔ k'an bɛ o kumaw caya kosɛbɛ baara bɛɛ ye sutura ni barika ye awɔ ala sago i sago i dansɔgɔ karamɔgɔ Baji o kɔrɔfɔ diyara n ye kalan fana a bɛ kɛ nafa dɔ de kama ka d'a kan i b'a ye k'a fɔ an ka denmisɛnw caman bɛ kalan na nka u ye baara ɲini sen ni bolo la ka dɛsɛ k'a ɲini su k'a ɲini tile ala ma baara nɔgɔya u ye n'o tigilamɔgɔ min wulila ka se i ma ka se k'a dɛmɛ walasa a bɛ se ka fonction sɔrɔ cogo min na k'a bolo don baaraw la yala i bɛ se k'olu fana dɛmɛ wayi n bɛ se k'olu dɛmɛ parce que tɔnni b'a sigi dɔw ko ninnu ye min ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ ka se k'o wuli ka bɔ yen n'a sɔrɔ n'i ye kalan kɛ i ma baara sɔrɔ i bɛ Mali kɔnɔ i bɛ Mali kɔ kan o dɛmɛw bɛ yen a bɛ se ka fana i bɛ baara la i tɛ nɔgɔ o i bɛ to sarali kelen ma o tuma i bɛ se ka kɛ mɔgɔba ye o bɛ laɲini ka baaraw ye dɔɔni de k'o ye ala sago i sago m'olu kɛ i dansɔgɔ karamɔgɔ Baji o tɛmɛlen kɔfɛ an ka jamana in kɔnɔ i b'a dɔn ni fanga ɲini waati sera a ma nɔgɔn kosɛbɛ i n'a fɔ maa minnu bɛ député ɲini na minnu bɛ maire ɲini na ni o waati ninnu sera n'olu fana wulila ka s'i ma i bɛ se k'u dɛmɛ walasa u bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a ko kɔnɔna na cogoya min na wa i dansɔgɔ i ɲɛfɔ n ba Baba Sakare ne ka hukka kelen o fa fɛ dɛ ne tɛ nkalon fɛ yɔrɔ man di ne ye politiki sira kan ni mɔgɔ caman dɛmɛ o sira kan n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ politiki sira kan i b'a fɔ i bɛ kɛ nin ye ou bien i tɛ kɛ nin ye an bɛ segin kɔfɛ dɔɔnin nkalon de anw na taara la n tɛ dɔnniba kɔni maa bɛɛ ka baara kɛ i bɛ dɔw labila k'a fɔ nin tɛ se ka kɛ e tɛ kɛ nin ye o kun ye dɔnni taabolo ye mais sisan bɛ sira bɛɛ la e de bɛ don fili kɔnɔ ni ne ye politiki mɔgɔ ka baara kɛ n b'a fɔ kana politiki kɛ n'i ye politiki kɛ nafolo bɛ can nin to i ka baara wɛrɛ kɛ n y'o caman fɔ o caman fana bila ɲɛfɛ o mɔgɔ fana tulo b'an kan na a ka ca ala fɛ n'u ye nin mɛn nin bɛ diya u ye ala sago i sago sago tigi ala karamɔgɔ Baji o yɔrɔ diyara n ye a bɛnna ma halisa an bɛ to ɲininkali don ale kɔnɔna na nin ye ɲininkali dɔ ye karamɔgɔ Baji i b'a ye k'a fɔ jamana in a ko ɲagaminen don kosɛbɛ maa caman de bɛ yen u bɛ ka nafolo in ɲini sen ni bolo la ka dɛsɛ mɔgɔ dun tɛ se ka nafolo in sɔrɔ ni garijɛgɛ tɛ yala e bɛ garijɛgɛ baara kɛ maaw ye wa wayi ne bɛ garijɛgɛ baara kɛ nka n tɛ jinɛmɔgɔya kɛ dɛ ayi dɛ n tɛ jinɛmɔgɔya kɛ dɛ ne kɔni bɛ nafolo baara kɛ n'ala ye min nɔgɔya ne ye ne b'o fɔ i ye n'i tɛmɛna o sira fɛ i bɛ ka nafolo sɔrɔ an b'an ka maaya kɛ nka n'i tɛ ka maa kɛ jinɛmɔgɔya ka maa kɛ nafolotigi sugu tile kelen tɛ k'o kɛ kosɛbɛ ala sago i sago i dansɔgɔ fɛn i ni ko parce que dɔ fara dɔ kan laturu b'o kɛ o n'i ye tiɲɛ kɔni da maa min ma kɛ maaba ye laturu b'a fɔ a bɛ kɛ maaba ye a bɛ se k'a fɔ nin dɔrɔn tɛ foyi sɔrɔ laturu de b'o fɔ fo n'i t'a dɔn dɛ n'i kɔni y'a dɔn i tɛ bɛɛ ka baara kɛ ala sago i sago karamɔgɔ Baji n y'o de fɔ n ko bi baro in a ka di
an bɛ an ka dankɔrɔba in fo kamɛrɛmani ye a sɛgɛnbali ɲinɛbali ani foli ka kan ka d'a kan cɛbakɔrɔ in a bɛ wulikajɔ min na donsow ni somaw nɔfɛ dɔnnibaw nɔfɛ ala dɔrɔn de bɛ se k'a sara bi an bɛna ɲininkali dɔw wɛrɛ tɛnku i la karamɔgɔ Badji ka d'a kan fɛn min don i t'a sɔrɔ bana bɛ cɛ caman na mɛ u bɛ maloya ka ɲininkali kɛ o dun b'a ye bi an ka furu caman bɛ sa ka sababu k'a ye karamɔgɔ Badji o ye bana jumɛn ye o de ye kurusi jarala gosi ye ala kɛlen bɛ k'o kɛ cɛbakɔrɔ caman de garijɛgɛ an bɛ don min na ko bi ni min wulila ka s'i ma ka jira k'a fɔ ko a ka jalaw tɛ a cogoya la yala i bɛ se k'olu dɛmɛ fana walasa a ka se ka kɛ kɛnyɛrɛye wa. ni maa min nana ko la n tɛ dɔw ye furakisɛ k'u taama ɲɔgɔn ye o n tɛ maa tun bɛ san 19 sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma furakisɛ kun k'aw ala ka ne da ne ma furakisɛ kun wa n tɛ n'a kun dɛ o ma dilan bi dɛ o dilan ka kɔrɔ n'ala ye maa min don o dun b'an gɛrɛsɛgɛ la n'an ye baro kɛ a ka ca ala fɛ ala b'o nɔgɔya furu in kɔni tɛ sa ala deli don kameramani n'i y'a ye i y'a fɔ ko a bɛ ka cɛsiri min kɛ ko ala k'a dɛmɛ ala b'a dɛmɛ dɛ n'an ye laɲiniw fana kɛ ko maa si tɛ dɛ ala kɛra bɛɛ ta ye ala kɛra kɔlɔsi ye dɛ bɛɛ ta don o ye tiɲɛ siga t'o la an b'o wele da dɔnnibaw bɛɛ ka d'a kan ni maa b'aw ko su ni tile a fana man ka ye ko dɔ la an ka sababu ɲumanw kɛ walasa kow ka yɛlɛma o tun ye kɔrɔlen ye an kɛ ni min ɲuman kɛ mɔgɔw ye a bɛɛ k'a ko ala k'a dɛmɛ i yɛrɛ bɛ laɲini kɛ ala ye bɛɛ ta ye n'i ye laɲini kɛ dɔrɔn ala b'i jaabi ka n'a kɛ juguman de kan n'i y'a kɛ juguman kɔni man ɲi aw bɛɛ kan ka dɛmɛ aw bɛɛ kan ka dɛmɛ parce que aw ko Mali de aw ko Mali aw ko a karamɔgɔ aw k'a ka ɲɛmɔgɔw siga t'o la ala sago i sago sago tɛ ala ye karamɔgɔ Badji o yɔrɔ diyara n ye a bɛnn'an ma nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ labɛn taasira fɛ i b'a ye k'a fɔ an ka jamana in bɛ bolo min kan bi a gɛlɛyalen don ka d'a kan an ka finitigiw yɛrɛ bɛ wuli ka taa dɔnnibaw fɛ yen caman b'u nɛgɛn k'u ka wari minɛ ka dun ko n ye nin labɛn d'i ma ko n'i taara kɛlɛyɔrɔ ala tɛ fɛn k'i la e fana bɛ taa da i yɛrɛ la k'i jɔ o bɛ kɛ dɛbɛlasu ye don kelen pe yala ni o min sera i ma k'i ka a dɛmɛ labɛn sira fɛ ka se ka lakana ka taa jamana faso kunna bɔ yɔrɔ la i bɛ se k'olu dɛmɛ ba sɛgɛ o tɛ kuma di ɲɛɲɛ o tɛ wari ko ye o faso ko ye e yɛrɛ baba sɛgɛra n'i y'a ye ne bɛ se ka o fɛn 100 dilan k'o di aw ma maa maa dɔn a b'a d'a ma ni nɛgɛ bila o kan an bɛ to o ɲɛmɔgɔ lahara o tɛ wari ko dɔrɔmɛ kelen ko t'o ye o bɛ yen maa maa ye donsoya kɛ k'i bɛ donsoya dɔn ka ca la wara t'i minɛ sa kun t'i ci o kumana i ma ɲɛ kɔlɔsi ka marifa kɔrɔta ka mugu ci la nɛgɛ haya tɛ nka tangana ɲuman don ne ye se k'o den 100 dilan k'o di e ni yaya a n'a taama ɲɔgɔn ma a ye se k'o di a kanu bɔ ma k'a lɔjɛ o kɔni t'i yɛlɛma fiyewu ala sago i sago karamɔgɔ Badji o yɔrɔ diyara n ye a bɛnn'an ma an b'a dɔn an yɛrɛ n'a dɔ sɔrɔ ka taa so bi n'ala sɔnna ka d'a kan dugulafɛ janjo in inchallah a ma nɔgɔn dɔɔnin nka a bɛ kɛ cogo di n'ala sɔnna ni an bɔra o kadrage kɔnɔna na karamɔgɔ Badji n ye fɛn dɔ de fɔ an ka denmisɛnninya ka caman bɛ yen u ka lajarabi ye farikolo ndolantan de ye i n'a fɔ balontannaw i n'a fɔ bolikɛlaw o n'a ɲɔgɔnnaw caman yala ni min wulila ka s'i ma k'i k'a dɛmɛ a ka se ka kɛ balontanaba ye yala o bɛ se ka dɛmɛ fana don olu ma walima a ka se ka kulɔbu ɲɛnama dɔ sɔrɔ parce que olu de bɛ taa baara kɛ jamana wɛrɛw kan ka balontan kɛ ka na fakɔrɔw ni bakɔrɔw ni na hinɛ jamana in kɔnɔ yala i bɛ se k'olu dɛmɛ wa. i dansɔgɔ ni ko n'i ye ɲɔ da dingɛ na ni a cayara ɲɔgɔn kan a bɛ misɛnya koyi o hukumu kɔnɔna na an bɛ se k'o kɛ parce que balontannaw ta fa o tigɛ k'a b'an bolo k'u dɛmɛ ka se ka san sɔrɔ i kun ka di ye ka taa ye n'an y'o laɲini kɛ bɛnɲɔgɔnya kɔnɔna na o bɛ jaabi ala sago i sago o yɔrɔ diyara n ye a bɛnna ma karamɔgɔ an b'i fo o yɔrɔ la ni k'i ko ɲuman dɔn bana dɔ bɛ yen an bɛ segin ka na bana la hali bi min kɛlen bɛ ka malidenw sɛgɛn kosɛbɛ n'a bɛɛ lajɛlen kama ko koko yala ni maa min wulila ka s'i ma ka yira k'a fɔ ko koko k'o kɛlen bɛ k'a sɛgɛn i bɛ se k'a dɛmɛ k'a bɔ o degun kɔnɔna na. o bɛ se ka kɛ o ye n y'a fɔ cogo min yiri de kan ni yiri kɔni tɛ n tɛ baara wɛrɛ kɛ n ka baara yiri de ye n bɛ se ka yiri baara pour que ka se ka don o kɔnɔna na ka se ka laɲini kɛ n bɛ yiri baara n'i y'a dun koko de bɛ ci a la gosi se maa ma a bɛ bana caman se maa ma o ju bɔ kɔnɔja kan o yiri bɛ yen n y'a fɔ cogo min n ka baara kɔni yiri baara ye yiri 100 yiri wolonwula ne b'o de baara san kɔnɔ o bɛɛ bɛ kɔnɔ ala sago i sago karamɔgɔ Badji o tɛmɛnen kɔfɛ n
bɛ fɛ ka to bana in kɔnɔ dɔɔni an ka munumunu o kan dɔɔni ka d'a kan i b'a dɔn bana de kɛlen bɛ ka malidenw sɛgɛn an bɛ don min na ko bi bana wɛrɛ bɛ yen mun fana bɛ kulusi jalala gosi a sinsin kosɛbɛ ni dɔw k'a ma ko sopisi ni ala y'o don maa min garijɛgɛ la i bɛ se ka wuli ka bɔ a kɔnɔ. n bɛ se k'o wuli ka bɔ yen i dansɔgɔ ni ala ka dɛmɛ ye ni a ma i sɛgɛn kosɛbɛ bana dɔ bɛ se ka furakɛ o tiɲɛ parce que an ka baara in bɛɛ taabolo de ye ɲɛɲini ye n'an y'a ɲɛɲini i kosɛbɛ bɛ taa sɔrɔ bana ma i degun kosɛbɛ o tiɲɛ an bɛ se k'a furakɛ siga t'o la mɛ bana kɛlen ka mɔgɔ tɛ se kɔ o de furakɛ man di mɛ n'a ye laɲini k'i la dɔrɔn i bɛ kɔn a ma kosɛbɛ n'i kɔnna a ma o ye tiɲɛ a ka ca ala fɛ o tun bɛ cɛ dɔw la minnu wele bɛ kasi ɲɛji la an y'o caman muso suma i dansɔgɔ ala sago i sago sago tigi ala ye awɔ karamɔgɔ diyara n ye a bɛnna ma bana dɔ bɛ min fana bɛ k'an balakaw sɛgɛn kosɛbɛ a bɛ don muso caman ka denko la fo ka denko la nɔgɔ kosɛbɛ bon aw dun ye dɔnnibaa ye i b'a dɔn k'a fɔ maaw bɛ question sugu bɛɛ dɔ ɲininkali kɛ anw na a ka kan n'an fana ye nin occasion sɔrɔ an ka a fɔ maaw ka se ka faamuya sɔrɔ a ko la cogoya min na i dansɔgɔ o de ye ko u ka bana dɔ bɛ yen ko tonso ɲimi i b'a ye k'a fɔ muso caman bɛ hali n'a den bangena den bɛ tila ka fatu yala ni o tigilamɔgɔ wulila ka se ma i bɛ se k'a dɛmɛ wa o bɛ se ka kɛ parce que tonso ɲimi bɛ kɔnɔbara de chauffer a bɛ kɔnɔ de la kosɛbɛ ni den bɛna fanga sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ka baara kɛ kosɛbɛ o gundo kalifara an na hali n'an da tɛ an b'a nasunya k'o fɔ o ye tiɲɛ ni muso kɔni n jɔra kɔnɔ na sɔnna ka jɔ i b'a min n'a jɔra o fura kɔni min to o den kelen a b'o ci i dansɔgɔ ala sago i sago i ni ko o diyara n ye a bɛnna n ma karamɔgɔba an b'i fo o yɔrɔ la ni k'i koɲuman dɔn i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen ala y'u lajarabi kunkolodimi gɛlɛn dɔw bɛ yen fo dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko sigifɛnw ka kunkolodimi don ni dɔw b'a fɔ jinɛ kunkolodimi yala ala ye maa min jarabi kunkolodimi gɛlɛn na n'a wulila ka s'i ma i bɛ se ka a tɔɔrɔya ta k'a bɔ a kama. bɔn kunkolodimi yakutu a suguya ye fila ye nafiya ta ani a gansan bɛ na kosɛbɛ o tɛ kelen ye o tiɲɛ a ka ca ala fɛ n'an y'a jateminɛ a bɛ tɛmɛ sira min fɛ kosɛbɛ an bɛ tɛmɛ o fɛ o ye tiɲɛ o bɛɛ ɲɛ tɛ fɔ koyi ee o dɔ bɛ kɛ gundo ye ala sago i sago sago tigi ala ye karamɔgɔba o yɔrɔ diyara n ye ni ka tila k'a bɛn ma an bɛ kanubaw bɛɛ lajɛlen fo ka tila k'an ka dankɔrɔba in i ka nɛgɛjuru sira ta k'a di limanaw ma ni o ye karamɔgɔ Baji Konate n y'o de fɔ 00223 ni a y'o kɔngɔ an bɛ sɔrɔ ka 76 17 15 63 n bɛ segin ka 76 17 15 63 karamɔgɔ Baji o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ maa dɔ bɛ du kɔnɔ a bɛ baara fin i bɛ baara yɛrɛ min dɔn dɛ k'a fɔ k'a tɛ baara kɛ a bɛ baara kɛ mɛ ala yɛrɛ ye magoya yɛrɛ da o kan a tigilamɔgɔ ma man di fiyewu n'a wulila ka se ma i k'a dɛmɛ a bɛ se ka manja sɔrɔ du kɔnɔ dudenw ka tanga dɔɔni d'a kan i bɛ se k'a dɛmɛ wa. n ko ye yiri de ye o ye baara yiri de la o mangoya ba m'a da maa kan o de bɛ jate bɔ ka se k'i manja mɔgɔw ye kosɛbɛ adamaden mana mangoya i bɛ se ka manja kɛ a tɛ se ka ko dɔ kɔ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na dunni kun ma yɔrɔ minnu bɛ yen ka dɔ fara dɔ kan ka dɔ bɔ dɔ la fɛn dɔw bɛ o ma ka di e bɛ ta k'e fara o kan ka sɔrɔ k'e manja o ye gundo ye ala sago i sago o bɛ se ka kɛ dɛ o bɛ se ka kɛ parce que n'i y'a jateminɛ ne yɛrɛ ye balani fɔ kɛ nka ne ye balani fɔ awɔ ko fɔlikɛla kɔrɔ adama wuli filenna ne tun bɛ taa ne o y'an ka balani na an ye balani fɔ ka laban na ka donsoya kɛ ne bɛ taa balani ka donsoya kɛ i dansɔgɔ ka avion ɲɛmɔgɔya kɛ o bɛɛ y'a sɔrɔ n bɛ donsoya na n kanu de ye taama in ye sufɛ kosɛbɛ ɔ sunjata taama dɔ ka di n ye kosɛbɛ nin ye tiɲɛ i da se yɔrɔ min ma ayiwa maa kɔni manja kɔni ayiwa o bɛ se ka kɛ dɛ o ye tiɲɛ ɔ karamɔgɔ Baji i dansɔgɔ o diyara n ye koyi i b'a dɔn ko n'an ka baro kɛ a bɛ bɔ ni fɛn dɔ ye nka ni ɲininka tɛ bɔ n'o ye bi baro in ka di kosɛbɛ karamɔgɔ Baji an minnu ye kumakɛla ye ani dɔnkilidalaw maa tɛ se ka kɛ dɔnkilidala ye ni kan man di ni maa min wulila ka se i ma i k'a dɛmɛ kanko ta sira fɛ yala i bɛ se k'o tigilamɔgɔ dɛmɛ wa. ɔhɔ o ma bɔ n kɔnɔ koyi ayi o dɔnkilida ko ta fa ne ka kasɛti bɛ ne yɛrɛ bolo ne tun k'a jouer n m'a lamɛn o tuma an bilasira koyi n bɛ to k'a lamɛn o min y'o ye ka kan baara kɛ o bɛ se ka kɛ e ka se ka dɔnkili da o bɛ se ka kɛ hali ni mɔgɔ jɔr'o la i bɛ se ka seguba ɲininka o la o bɛ se k'o dɔn yɔrɔ i ni ko karamɔgɔya n y'o de fɔ n ko bi baro in n ka ka di ni dɔnniba a selen yɛrɛ yɛrɛ bɛ baro la i bɛ wasa sɔrɔ a ko kɔnɔna na ka d'a kan a bɛ ka min fɔ nin ye dɔnni gundoma yɔrɔ ye dɛ nin de bɛ yen bi artisiya kɔnɔna na k'a kɛ kaki hali ŋunanŋan ti bɔ o gundo bɛ maaw bolo
k'a fana dayɛlɛ o gundo bɛ maaw bolo k'e yɛrɛ man diya gundo bɛ dankɔrɔba in bolo a sigilen bɛ n'a gundo a tɛ taa a tɛ na a tɛ maa ci a bɛ tabakɔrɔ yan n'i wulila ka s'a ma a b'i dɛmɛ bonya ani karama kɔnɔna na an k'a ka nɛgɛjuru sira di maaw ma ka d'a kan ko in bɛɛ de bɛ nɛgɛjuru in bolo anw tɛ se k'a sɔrɔ cogo si ni nɛgɛjuru tɛ a ka nɛgɛjuru sira o de filɛ nin ye 00223 o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min 76 17 15 63 76 17 15 kɔngɔ ani karamɔgɔ Badji aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bonya ani karama kɔnɔna na tɔɔrɔ min b'aw kan ka se k'o wuli ka d'a kan waati ale kɔni bɛ ka koron kosɛbɛ baro in a bɛna se a kuncɛ yɔrɔ ma sɔɔni an ka kɔmɔdanba ala ka yamaruya kɔnɔna na ka d'a kan an ɲɛ bɛ jatew la karamɔgɔ Badji o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ fɛ k'a dɔn i ka donsoya yɛrɛ kɔnɔna na fo kana bila an bɛ yɔrɔ min na bi e ye gɛlɛya jumɛn ni gɛlɛya jumɛn sɔrɔ baara in kɔnɔna na ne ye gɛlɛya caman sɔrɔ o kɔnɔna na dɛ fɛn caman bɛ yen parce que n y'a fɛ cogo min na ne taamana de la masigi fo Tɛngɛrɛ la ne y'o kɛ siɲɛ 2 i ye kuma kelen de fɔ i ka kuma kɔnɔ ko n'an ka baro kɛ o kuma de sɔrɔ na ɲininka t'o sɔrɔ ne tɛ se ka n ka gɛlɛya bɛɛ f'i ye dɛ parce que dɔ bɛ ne mankan bɔ ko a ye nin mankan mɛn nin ye ko caman kɛ n'i y'a jate bɔ ne ye fɛn caman kɛ n ye gɛlɛya caman fana sɔrɔ o kow ka ca o bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ Dansɔgɔ i ni ko karamɔgɔ Badji o yɔrɔ diyara n ye a tila ka bɛn n ma gɛlɛyaw i da tusira u la ka tɛmɛ mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo i bɛ diɲɛ baara o baara kɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ don min ala fana bɛ nɔgɔya dɔ fana nɔgɔya Badji an bɛ se k'a dɔn nisɔndiya ko jumɛn de kɛra ye dɔnni kunnakun kan min tora e kɔnɔ ni e tɛ ɲinɛ a kɔ yanni ala ka wele ka se bon o caman kɛra ne ye ne Bamakɔ sigi o ye sababu dɔ ye i t'an bilasira o sababu ne Bamakɔ sigi sababu o de ye Tari Bɔkari ye a bɛ Dawudabugu Musare ka Bɔkari o de ye ne Bamakɔ sigi sababu ye n tɛ ne ye gɛlɛya caman kɛ n'an ka ma na don la o waati koronna n'o tɛ a ma nɔgɔn dɛ i b'o o Tari Bɔkari Dawudabugu o de ye ne Bamakɔ sigi sababu yɛrɛ yɛrɛ de hali n'an ne Bamakɔ yan o temps kɔnɔ ala ma hinɛ Sule Kante la n'o jɛra Yɔrɔ Jalo n'o jɛra Samba Jalo n'o jɛra Gwede Seydou Kamara n'o jɛra Seguba Tarawele ayiwa n'o jɛra a tɛ k'a bɛɛ fɔ dɛ a bɛ dɔɔnin fɔ ka dɔɔnin ban i Dansɔgɔ karamɔgɔ yɔrɔ la an bɛna ɲininkali dɔ fana k'o kɔnɔna na e ni artiste ba minnu jɛra nin ye aw jɛra fɔli sira de fɛ walima aw jɛra sira wɛrɛw de fɛ bon Sule Kante ka Flash bɔlen a ye concert min kɛ Fana an ye ɲɔgɔn dɔn o sira fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan o sababu ye Tari Bɔkari ye an ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ sira fɛ an ye gɛlɛya caman kɛ ɲɔgɔn fana fɛ o kuma kɔnɔna na kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ maa bɛ ko dɔw kɛ ne bɛ Bamakɔ yan nɔ ne ye san 4 ɲɔgɔnna kɛ maa ni hinɛ ne dɔn b'a la ayi n'an k'an b'o gɛlɛyaw bɛɛ ɲɛfɔ a ma nɔgɔn dɛ an bɛ fan o kunna maa bɛɛ dɔn b'a y'i dɔn karisa bɛ karisa la o tɛ se fɔ kɔrɔ awɔ i Dansɔgɔ o diyara n ye karamɔgɔ an b'i fo k'i ko ɲuman dɔn an b'a ɲini fɛ i ka folikan laban i k'o ta k'o di kanubaw bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan baara in a sera a kuncɛ yɔrɔ ma ka ban ne ko n b'a fɔ bi bi in na n bɛ fɔlɔ ka Kamaramani fo n'o y'a ye ne cɛ e yɛrɛ Baba Sakiri n b'i fo n bɛ karamɔgɔba fana fo k'ani ko o tɛmɛnen kɔfɛ jigiyabulon président ba Suba Tɛmɛli n b'a fɔ ka wuli ka jɔ la Seydou Konare k'o fo ɲɛmɔgɔso la kosɛbɛ o de nin baara in bɛ yɛlɛ walangada Madame Touré a tɛ yan nin b'a sɛbɛkɔrɔ fo k'a fo kosɛbɛ u ni ce u ka cɛsiri la u ni ce u ka dɛmɛ na jigiyabulon de bɛ anw ta k'an kɔrɔta k'an fara ɲɔgɔn kan ka baaraw kɛ ka kokɔrɔw bɔ kɛnɛ kan kɔrɔlen kana tunu o de ka baara don ala sago i sago i foli so ngana o diyara n ye a bɛnna ma ya an yɛrɛ bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin karamɔgɔba ma n'o ye Badji Konate n y'o de fɔ baara in tun bɛ ka kɛ maa min ka yamaruya kɔnɔ bi o de ye président Sɛmɔri Tɛnbɛli fo ka taa se an ka caméraman ma yaya an bɛ a yɛrɛ fana fo ka jigiyabulon tɔnden bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ye ɲamakɔrɔ fila n'o ye Alaji Soliba Fɔnbaden Modibo ani Sɔgɔna an bɛ Sɛgɛnbali ɲinɛbaliw fo Dante foli min na Jarakɛba de ye Salifu Maɲanbugu an b'a fo karamɔgɔ Madani k'a yɛrɛ ka foli sankɔrɔta ka kɛnɛ bolo karamɔgɔ Waramasa fo ka taa se karamɔgɔ Namara Fama Bugunikaw fɛ yen an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo jigiyabulon ka fans club maaw k'a cɛden n'a musoden bɛɛ lajɛlen fo président Odi Sisoko an b'a fo ni kɛnɛ kan an bɛ tile kelen Amadu So an bɛ belebele fo Dante foli min na k'a
f'a ye k'a dansɔgɔ sikaw ka zu ka nin bɛɛ lajɛlen fo nin bɛɛ ye jigabulon kanubagaw ani jigabagaw ye aw fɛ kɔnɔba seguba yɔrɔ sidibe madu sangare ka mali gɔnifɔla bɛɛ fo an b'a fɔ aw k'an bɛn ɲɔgɔnna wɛrɛ ma aw dansɔgɔ aw ni ko